togo Yunusa Tabalaba Nyamotikai Niaye Anana Andi Anana Tagama pour que ka yira Mali famo na ka foko vraiment ante lakanana an lakana nente olu dumbe no pour que ka on lakana di ay kala fili jamana tige pour que ka on lakana Niaye atika on lakana bi ando kuma mo binta o ya aledi donc amba nyina fe an terno politique ko la an terno mo kelen to la ambia no jamana dem bala jere ne to la donc vraiment angal lakana an sagola angal lakana lafiala amore nyini jamana tige fe to ko Issa Togo ne koro député de ni galabe jamana ha ikanga yew keneka donc ko selembe yorom na sisa to ko côté flo côté jamana ko de do ambele jele anga tege de nyoma gala mi be anga je ka kele o dron de be mi muska ni froga fo anga tege de nyoma ka fo gouvernement ya ketaw kasa ya ketaw abe fudi man yambe ka tege de nyoma anga je ka gala ni kele abana na hakki na wara de no bede be kasa a solution mi anga fere ka fakal ka jomro abana bi temna maintenant fere ka ke pour que fakal ka na ke tukudi o de be mo chama hakilla ko dongono ka marché te ni Mali ka marché do Rasja le peu mais il a participé à l'activité des Dogons Lakana Balia vraiment avec mo préoccupé maintenant mo chama ba yoromna ani on ba famia to mina kelente insécurité avec ñayni jone kan ka frage bana do redo abana be ni mo ba frage bi ala keleme ka jamana mara kalfa mo muna je pense que lui de kan ka frage parce que moyen be diruma gouvernement kelendo ka fin be bla ou ka boloka dotation kelendo en keleme ka chew duma police fanfɛ garde fanfɛ bɛɛ fanfɛ pour que ka se ka jamana denw lakana mais an y'a ye jamana bɛ ka se dakun min na bi mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ kɛmɛ ni kɔ vraiment an ko nin ye ko ye ko min n'a kan ka lajɔ an sera niveau min na sisan jamanadenw ka bɔ ka ɲininkali kɛ mun de bɛ yen yala convention min b'an ni jamana marabagaw cɛ u dɛsɛra de wa walima ko bɛ dakun jumɛn de la. an bɛ kɛnɛ min kan bi a kɛnɛ janaja kɛnɛ don an bɛ minɔgɔ kɛnɛ kan an bɛ janaja kɛnɛ kan an bɛ kɔngɔ kɛnɛ kan an bɛ ba kɔnɔ minɔgɔ bɛ an na an bɛ jigiɲɛ kɔnɔ kɔngɔ bɛ an na an bɛ tribunal kɔnɔ tiɲɛ kɔngɔ bɛ an na an bɛ misiri kɔnɔ ala ka kutuba kɔngɔ bɛ an na an bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔngɔ bɛ an na an bɛ jamana kɔnɔ lakana kɔngɔ bɛ an na san 3 kɔnɔ mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 800 de ni bɔnɛra 2800 morts en 3 ans. Mali bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ 3 ani mɔgɔ 800 ni dɛmɛ ma don olu ma kɔngɔ b'u faga yanni mois d'août cɛ cɔcɔ kalo. Mali bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ 1 ani mɔgɔ 400 olu sigilen bɛ yɔrɔ min na ji min bɛ a maɲi ni dɛmɛ ma don u ma ji bana bɛ u faga.